إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى حق التقوى. عباد الله، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اجتنبوا سبع الموبقات. قالوا: يا رسول الله، وما هن؟ قال: الشرك بالله، والشهر، وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق، وأكل الربا، وأكل مال اليتام، وتولي يوم الجهف، وغزف المحصنات المؤمنات القافلات. متفق عليه. An bɛ Ala tanu, an b'a dɛmɛ ɲini, an b'a yafa deli, an bɛ a ɲini Ala fɛ a k'an kisi ka bɔ n yɛrɛkun tɔɔrɔ ma n'an ka baara jugu. Ni Ala ye jɔn min kanda, o de ye kandabaga ye. Ni Ala ye jɔn min fili, kandabaga tɛ sɔrɔ la. An bɛ seereya maa si tɛ min ni bato tiɲɛlama ka kan ni Ala kelen pewu tɛ, jɛɲɔgɔn tɛ Ala la. An bɛ seereya Muhamadu Ala ka jɔn don, Ala ka ciden don, kisi ni nɛɛma b'a kan, a n'a ka sɛbɛw n'a ka dunka. Ala k'u kisi, kisi min ka ca kosɛbɛ. N'o tɛmɛna ka bɔ yen, hadamadenw, a ye siran Ala ɲɛ, Ala ɲɛ siranya dan bɛɛ la. Ala ka jɔnw, hadisa nana ka bɔ Abu Hurera bolo ko Ala ka ciden kɔ, ciden min ale de kɔnna jalen don ka tɛmɛ, a kɔnna jalen don ka taa mantonw ma ka tɛmɛ bɛɛ kan, a ko hadisa sahalen kɔnɔ, hadisa min nana Buhari, Musilimu kɔnɔ, a ko a ka mantonw ma ko a y'a yɛrɛ kɔlɔsi, a k'a yɛrɛ ma janya ka bɔ fɛn wolonfila la. O fɛn wolonfila kelen kelen yera i bolo, a b'i halaki, k'i ka diinɛ halaki, a b'i halaki diɲɛ kɔnɔ, a b'i halaki lahara. Ko wolonfila, o ko wolonfila, a ko a fɔlɔ ye fulankafoya ye, a shiriku, fulankafoya. Shiriku yatanawal shiriku fi rububiyati wa uluhiyatihi wa asmaihi wa sifatihi. Ciden ko ko wolonfila min ni hadamaden k'i yɛrɛ kɔlɔsi a ma, b'i ka halaki diɲɛ kɔnɔ, k'i i halaki lahara, k'i ka diinɛ halaki i bolo, a ko a fɔlɔ ye mun ye? Ko fulankafoya. Fulankafoya, a b'a ta ka fulanna fara Ala k'a ka kɛtaw la. Ala ye danfɛn minnu da, Ala bɛ garijɛgɛlen minnu kɛ, Ala bɛ hɛrɛ samalen minnu kɛ ka na jɔn ma, Ala bɛ tɔɔrɔ min ɲɔni ka bɔ a ka danfɛnw kan, ka fɛn fara Ala ka o la, o b'a fɔ de ma ko ashiriku fi urububiyati. I ye fulanna fara Ala ka a ka baarakɛtaw la. Kana foyi fara Ala kan Ala ka baarakɛtaw la, Ala ka dali la, Ala ka garijɛgɛli la, nafa samali, tɔɔrɔ ɲɔnini ka bɔ danfɛnw kan. Kana fɛn fara Ala ka ninnu na. N'i ye fɛn fara Ala ka ninnu na dɔrɔn, i ye fulanna fara Ala ka a ka kɛtaw la. Fulankafoya a cogoya fulanna, shiruku fi uluhiyatihi, ka fɛn fara Ala k'a ka bato la, min ye ka bato kɛ fɛn wɛrɛ ye min tɛ Ala ye, ou bien ka fɛn wɛrɛ wele min tɛ Ala ye, ou bien fɛn o fɛn ye bato de ye, bato nɔɔniyaw de ye, k'o di danfɛn dɔ ma. Misali la, kantigɛli, dafali, siranyi ani weleli ko dɔ yɔrɔ wɛrɛ min tɛ Ala ye, o o tɔgɔ ye ko fulankafoya Ala ka bato la. U bɛ ka sira, u b'a fɔ o de ma kawfu sirri, ka sira su ɲɛ a bɛ kaburu kɔnɔ, u bɛ ka sira jinɛ ɲɛ, su bɛ kaburu kɔnɔ, e bɛ sira a ɲɛ ko n'i ma nin k'a ye, n'i ma nin fɔ, su in kana nin kɛ n na, u bɛ nin jinɛ masina, n'i ma nin k'a ye, a kana nin kɛ n na. Nin ye fulankafoya de ye Ala ka bato la. Komi minnu bɛ munumunu ka tawafu kɛ mɔgɔ ɲumanw ka kaburu la, ko olu bɛ den ɲini u fɛ, ou bien olu bɛ garijɛgɛ ɲini u fɛ, ou bien olu bɛ barika ɲini u fɛ, ou bien olu bɛ tɔɔrɔ ɲɔnini ɲini u fɛ. Mɔgɔ minnu bɛ ninnu kɛ, o ye de ashirku fi uluhiyatihi, i ye fɛn fara Ala kan ka bato la. Ninnu ye fulankafoyaw ye, fulankafoya kunbabaw minnu b'i labɔ silamɛya kɔnɔ. Shirku nin ye nɔniya filanan ye, ka filanan fara Ala kan a ka batow la. O de y'a to aya dɔ kɔrɔ Ala ko yabuduna ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna haula sufahauna inda Allah. Ala ko mushrikuw b'a kɛ ka fɛnw bato ka fara Ala kan, fɛn minnu tɛ se k'u tɔɔrɔ, u tɛ se k'u nafa, u bɛ segin k'a fɔ aa ko ninnu bɛ surunyali dɔn de ka ɲɛ Ala fɛ. Kaburutigiw, seeguw, maabaw ka kantigɛli kɛ olu ye, ka dafalen kɛ olu ye, ko yɔmalikama dɔ ko olu bɛ se ka Ala deli e, olu bɛ kɛ e ni Ala kɛ, u bɛ kɛ camancɛ i ni Ala cɛ, u bɛ kisi cogo min lahara kɛnɛ kan. Nin de ye ko ye filanan fara Ala kan a ka bato la. Ciden ko a kana kɛ dɛ. Fulankafoya a cogoya sabanan, shirku fi asmahi wa sifatihi, ka filanan fara Ala kan ka tɔgɔw la, ka filanan fara Ala kan ka mankutuw la, ka Ala tɔgɔ kɛ komi danfɛnw tɔgɔ, ou bien ka Ala ka mankutu kɛ komi danfɛnw mankutu. Komi ciden y'a fɔ an ye ko don o don so tila saba labanna Ala bɛ jigin ka bɔ laarisi kan ka na diɲɛ sankaba in na. Ala ka jigin cogo e k'o kɛ komi hadamaden bɛ jigin a ka etasi la cogo min ka na dugu ma. Nin ye fulankafoya ye Ala ka mankutu la. Kana filanan fara Ala kan a ka mankutu la. Awa fulankafoya fana tilalen don ka taa tila yɔrɔma saba. Shirkul akbar mukhraju min al-milla wa shirkul asghar wa shirkul khafiyu. Fulankafoya in fana tilala ka taa tila yɔrɔma saba la. Fulankafoya kunbaba o b'i labɔ silamɛya kɔnɔ de, ni sara ka sɔrɔ i ma tuubi ka bɔ a la, arijanna kɛra e ma haramu ye. I bɛ don jahanaba de kɔnɔ, i bɛ doma kɔnɔ, i tɛ bɔ fana. O ye kantigɛli fɛn wɛrɛ ye min tɛ Ala ye, dafalen fɛn wɛrɛ ye min tɛ Ala ye, ka sira fɛn wɛrɛ ye ko a bɛ tɔɔrɔ lase e ma min tɛ Ala ye, jinɛw, kaburu, ka kantigɛli k'u ye, ka dafali k'u ye. Ninnu ye fulankafoya minnu ye, u b'a fɔ sirikul akbar mukhraju min al-milla. Nin ye fulankafoya kunbaba min b'i labɔ silamɛya kɔnɔ pewu. Cogoya filanan, ashirikul asghar, ko fulankafoya fitinin, o tɛ mɔgɔ labɔ silamɛya kɔnɔ, mɛ kabayira junubu dɔ a b'i kan na, ani sira de dɔ k'i sama ka taa fulankafoya kunbaba ma. O dɔ ye mun ye? Ka kali ni fɛn wɛrɛ min tɛ Ala ye. Ciden ko sallallahu alaihi wasallam, man halafa bi ghayri llahi faqad kafara aw ashraka. Ciden ko ni mɔgɔ o mɔgɔ y'i kali ni fɛn wɛrɛ min tɛ Ala ye, a ko i kafiriyara, ou bien i ye filanan fara Ala kan. A dɔ ye mun ye? Ciden ye cɛ dɔ jaabi, a nana ciden sigilen kan, a ko ma sha Allahu wa shita, a ko ni Ala ni jɛnna n'a ye. Ciden ko jalitani lillahi nidda, qul ma sha Allahu wahdahu. A ko i bɛ ne fara Ala de kan wa? Ko ni Ala jɛnna n'a ye dɔrɔn, a bɛ dɔw ka kuma la, Ala sago aw sago, ni Ala ni karisa jɛnna n'a ye, ni Ala ni karisa sɔnna. Nin ye furankafoya fitinin de ye a kumalama, i k'i yɛrɛ kɔlɔsi a ma. Cogoya sabanan, sirikul kafiyu, furankafoya dogolen hadamaden na. Sirikul kafiyu ye mun ye? A siriku fil iradati wa niyati, furankafoya laɲiniw la ani ŋaniyaw la, u b'a fɔ o de ma ko furankafoya dogolen. Maana yɛrɛ jiraw, u bɛ ka ewa diinɛ kow dɔ kɛ pour mɔgɔw k'a mɛn k'u tanu, tanuni kanuni, tanuni ɲinini, yɛrɛ jiraw, ayiwa diɲɛ nafa ɲinini n'i ka batow ye, u b'a fɔ nin de ma shirku fili iradati wa niya. Ciden sallallahu alaihi wasallam don dɔ la ko Inna akhwafa ma akhafu alaykum ashirku li ashghar. A ko n bɛ siran ni min ye fulankafoya fitinin. Qalu wa ma shirku li ashghar ya rasulallah. U ko Ala ka ciden, fulankafoya fitinin fana ye jumɛn ye? Ciden ka riyaw, yɛrɛ jira. Ala ko faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Ala ko mɔgɔ min bɛ tigɛ Ala kunbɛnɲɔgɔnya jigi yawmal qiyama don, i ka Ala bato, i kana foyi fara Ala ka baara ɲuman kɛ, i kana foyi fara Ala ka i ka baara ɲumanw kɛli la. Donc n balimaw, siri fulankafoya junubu bɛ belebeleba ye o de ye. O de y'a to Ala ko inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Ala ko mɔgɔ mɔgɔ n'i ye fulana fara ni Ala ka i sara ka i n'a sera lahara, ni Ala tɛ yafa i ma. Mais junubu min tɛ fulankafoya ye, n b'o yafa mɔgɔ min ye n diya. Innahu man yushrik billahi faqad harama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lizalimina min ansar. Ala ko ni mɔgɔ mɔgɔ n'i ye fulana fara Ala ka i sara kan, alijanna donni kɛr'i ma haramu ye, ko e ka sigiyɔrɔ ye jahanaba de, ko dɛmɛbaga t'i bolo lahara. Abdullahi bin Mas'ud ye ciden ɲininka ayu jambi ajam, qala an tajala lillahi nidda wa huwa khalaqaka. Abdullahi bin Mas'ud a ko ciden ma ko junubuw la junubu jumɛn ka bon n'a bɛɛ ye? Ciden ko i ka fulana fara Ala kan, ka fɛn wɛrɛ fara Ala kan k'a sɔrɔ Ala de y'i da, o de ka bon ni junubu bɛɛ ye. Awa n balimaw, nin de ye fɔlɔ ye 7 in na. A filanan a sihiru, dabali. Ciden ko a y'a yɛrɛ kɔlɔsi dabali ma dɛ. E yɛrɛ de bɛ dabali kɛ ka mɔgɔw la dabali wa? Ou bien ni e kɔnɔna filila, i bɛ taa mɔgɔ dɔ fɛ ko a ka mɔgɔ dɔ dabali ye? Fulankafoya de don. Ko dɔ a bɛ mɔgɔ halaki, a b'i yɛrɛ halaki, k'i ka diinɛ halaki, k'i halaki lahara diɲɛ, k'i halaki lahara. Dabali. Awa dabali kɛlen, dɔɔninkɛbaga bɛ bɛn n'a kan ka dabali kala haramu, ka dabali lakala mɔgɔ la haramu, ka baara kɛ ni dabali ye haramu. Nin bɛ kafiriya, min bɛ musirikiya. Dabali kalali kafiriya, musirikiya. Ka dabali lakala mɔgɔ la kafiri, musiriki. Ka baara kɛ ni dabali ye kafiri ye, musiriki ye. Wa ma kafara Sulaiman walakinna sayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra. Ala ko Suleiman ma kafiriya dɛ, sɛtanɛw de kafiriyara tuma min tun bɛ mɔgɔw ladɔnniya dabali la. Malikiya minnu fila nana u bɛ mɔgɔw dabali lakala mɔgɔw la, u b'a fɔ ma yuallimani min ahad hatta yaqula innama nahnu fitnatu fala takfur. Malikiya fila in tɛ mɔgɔ lakala dabali la abada, f'u b'a f'u ye de Ala y'anw ci ka hadamadenw lajarabi de, kana dabali kala de n'i bɛ kɛ kafiri ye. Dabali kalali kafiri, ka mɔgɔw lakala la kafiriya, ka baara kɛ n'a ye kafiriya. Kafiri de ye. Awa dɔnnikɛbagaw b'a kan min ye Imamuna Maliki ani Abu Hanifa ani Ahmad bin Hanbali, ninnu bɛnnen b'a kan dabalikɛla n'a sɔrɔla a ka sariya n'a ka hadu ye mun ye, an k'a faga. Jundabi ka hadisa kosɔn, haddu sahiru daribuhu bisayf, ko dabalikɛla ko ale ka sariya ye min ye n'a sɔrɔla a ka gosi ni bamuru ye ka faga. Ni sariya bɛ dabalikɛla dabalikɛla bɛ n'a sɔrɔla bɛɛ kan ka faga de, wajibira ka faga de. Ahmad bin Hanbali ko a sabatira seba saba u ye dabalikɛlaw faga. Umar bin Khattab a tile la a ye letiri ci ka taa a ka baarakɛlaw ma Sami, a ko n'a ye dabalikɛla dabalikɛla sɔrɔ a cɛman wa musoman y'a bɛɛ faga. A ka gouverneur ko tuma min letara sera olu ma, u ye dabalikɛla saba faga. Umaru denmuso Hafsata a ka jɔnmuso y'a dabali, a y'a faga. Jundabul Khayri ciden ka sɛba don, a nana dabalikɛla dɔ la, a bɛ tulonkɛ kɛ mɔgɔw bɛ kɔrɔ la k'a lajɛ, a y'a faga. Donc dabalikɛla haddu dɔnnikɛbaw ka kuma sahalen na, ni mɔgɔ o mɔgɔ sɔrɔla dabali kɛli de la, an tɛ hara ɲini fɛ i ka tuubi, an b'i faga de. O de y'a sariya ye. Mais bɛɛ t'a fagabaga ye dɛ, ɲɛmaw de b'a faga, masakɛw olu de y'a fagabaga ye, bɛɛ t'a fagabaga ye. Sariya b'a faga, mais masakɛw de ye dabalikɛla fagabaga ye. O n balimaw, ciden ko sallallahu alaihi wasallam, laysa minna man tatayyara aw tutayyira lahu aw takahana aw tukuhina lahu aw sahara aw suhira lahu man ata kahinan fasaddahu bima yaqul faqad kafara bima unjila ala Muhammad. Rawahu al-Bajjari bi sanadin jayyid. Hadisa sahalen nana Ciden ko mɔgɔ 10 dɔ ye, mɔgɔ tɛ silama ye, mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ teriya de kɛ, ou bien u bɛ teriya kɛ i ye. Teriya bɛ kɛ ni kɔnɔw ye, teriya a bɛ kɛ ni baganw ye, teriya bɛ kɛ ni hadamadenw ye. Dɔw bɛ yen, u b'a fɔ ko n'i bɛ taa taama, ni kɔnɔ sugu dɔ kasira, i ka segin, i ka taama tɛ diya. Baganw dɔw bɛ yen ko n'i b'a san, n'i ye nin taamasiyɛn y'a la, tere b'a la, i kana san. Hadamadenw dɔw bɛ yen ko ni n'i bɛ taa ɛwa sugu la, ou bien i bɛ taa ɛwa taama yɔrɔ la, i ni ɲɛ kelen bɛnna, i segin, i ka sugu tɛ diya. Ninnu ye teriya ye. Ciden ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ nin kɛ, i tɛ silamɛ ye. A tiyaratu shiriku. Ciden ko teriya ye fulankafoya dɛ. N'i yɛrɛ de bɛ teriya in kɛ, ciden ko i tɛ silamɛ ye. Ou bien ni e bɛ taa mɔgɔ de b'a k'i ye, karisa n b'a fɛ ka taama, don jumɛn ka ɲi, don jumɛn man ɲi, taama kɔnɔna na taamasiyɛn jumɛn bɛ yen ni n y'o ye, ni n ka taama bɛ diya, n'i bɛ taa mɔgɔ min a b'a f'u ye. Ciden ko sallallahu alaihi wa sallam, i tɛ silamɛ ye. Aw takahana aw tukuhina lahu. Ciden ko mɔgɔ tɛ silamɛ ye, mɔgɔ min bɛ kolonfili kɛ. Kolonfili, turabuda, lajɛli, tɛgɛfaraw la, lajɛli sugu sugu sariya ma jɛ ni lajɛli minnu ye. Ciden ko mɔgɔ o mɔgɔ ni e de bɛ lajɛli kɛ, i tɛ silamɛ ye. N'i bɛ ko min kɛ, hali n'i yɛrɛ tɛ se lajɛli la, i bɛ taa mɔgɔ de ma a ka kow lajɛ i ye, i tɛ silamɛ ye. Aw takahana aw tukuhina lahu. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ lajɛli de kɛ, i tɛ silamɛ ye. N'i bɛ taa mɔgɔ de fɛ, a bɛ lajɛli kɛ, ciden ko i tɛ silamɛ ye. Aw sahara aw suhira lahu. Ciden ko bɛ n'i bɛ dabali kɛ, e yɛrɛ de ni ni mɔgɔ dɔ bɛlɛnna ɲɔgɔn na dɔrɔn, i b'a dabali. Ou bien i yɛrɛ tɛ se dabali la dɛ, mais ni ni mɔgɔ dɔ bɛlɛnna ɲɔgɔn na dɔrɔn, i bɛ taa dabalikɛlaw fɛ, i b'a dabali. Ciden ko i tɛ silamɛ ye. Mɔgɔ tɛ silamɛ ye min bɛ dabali kɛ, mɔgɔ tɛ silamɛ ye min bɛ taa dabalikɛlaw fɛ n'u bɛ mɔgɔ dabali ye. O kɔfɛ ciden ko man ata kahina fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. A ko ni mɔgɔ o mɔgɔ nana korona filina la, lajɛlikɛla, turabudana, a ye kolon fili e ye, a ye turabu da i ye, a ye tɛgɛfara lajɛ, a ye ko dogolen fɔ, aa karisa de y'i dabali, karisa masina de b'i nɔfɛ, e dar'o la, i y'a tiɲɛtigiya. Ciden ko kuranna min jiginna Muhammadu kan, e kafira n'a ye. E kafira ni kuranna ye, i bɔra silamɛya kɔnɔ pewu. Parce que kuranna ko qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Kuranna ko danfɛn si tɛ san kaba wolonfila la ani dugumakolo wolonfila la min bɛ ko dogolen dɔn ni Ala kelen pewu tɛ. Ni turabu danna ye ko dogolen fɔ e ye, kuranafilila ye ko dogolen fɔ e ye, lajɛlikɛla ye ko dogolen fɔ e ye, e dara a la, i kafira ni kuranna ye. I bɔra silamɛya kɔnɔ. Ayiwa, a b'o cogo la, mɔgɔ minnu bɛ lajɛli kɛ ni dɔlɔw de ye. Ibn Abbas ka hadisa nana, ciden ko man iqtabasa ilma min an-nuzumi faqad iqtasaba ilman faqad iqtasaba su'bata min ash-shihri jada majada. Nin nana Bukhari kɔnɔ, ciden ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye dɔlɔ dɔɔni dɔ ta, ko e bɛ ko dogolenw fɔ n'o ye, ou bien nin dɔlɔ masina n'a bɔra mɔgɔba dɔ de wolola, nin dɔlɔ masina n'a bɔra mɔgɔba dɔ de bɛ sa dɛ, nin dɔlɔ masina n'a bɔra san fitina de bɛ caya, san balawu de bɛ caya, a ye nin sarakati bɔ. Ciden ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye nin dɔɔni sugu ta ka bɔ dɔlɔ la, ko kɔrɔtɛ bɔnda dɔ b'i bolo. A ko i ye kɔrɔtɛ ni dabali bɔnda dɔ ta dɛ, a ko tant que i ka dɔlɔ dɔɔni bɛ bonya ka taa, i ka dabali fana ewa dɔɔni bɛ bonya ka taa dɛ. Awa dɔlɔ dɔɔni minnu bɛ jamana ninnu kɔnɔ, sanyɛlɛma nasiw ni fɛnw, a bɛ dabali, a bɛ kɔrɔtɛ, a bɛ fulankafoya, a bɛ kafiriya. Ciden ko n'i ye dɔlɔ dɔɔni dɔ ta dɔlɔw la dɔrɔn, n'i b'o ko sugu kɛ n'a ye dɔrɔn, a ko i ye dabali bɔnda dɔ ta. N'i ka dɔlɔ dɔɔni bɛ jidi ka taa, i ka dabali in fana bɛ jidi ka taa dɛ. Ninnu bɛɛ bɛ don dabali bɔnda de kɔnɔ. O de y'a to hadisa dɔ nana ciden kɔnɔ, man ata arifa aw ka, man ata kahina warrafa lam tuqbalu lahu salatu arba'ina yawma. Ciden ko ni mɔgɔ mɔgɔ n'i taara korona filina sɛgɛrɛ ou bien lajɛlikɛla, hali i ma da la dɛ, i ka sali tɛ minɛ tile 40. Ala mako t'i ka sali si la. Hadisa dɔ la muslimu kɔnɔ, man ata kahina warrafa fasaddahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Muslimu ka hadisa dɔ la, ciden ko ni mɔgɔ mɔgɔ taara korona filina sɛgɛrɛ, i taara turabu danna sɛgɛrɛ, i taara lajɛlikɛla sɛgɛrɛ, a ye min fɔ i dara la, i kafira ni kuranna ye. Donc a y'a yɛrɛ kɔlɔsi dabali ma. A bɛ mɔgɔ halaki de, a b'i ka diinɛ halaki, k'i halaki diɲɛ, k'i halaki lahara. Nin de ye sabanan ye. Filanan, nin de ye filanan ye. Sabanan, wa qatilu nafsa allati harrama Allahu bil haqqi, ani ka nin faga, ni min ni Ala y'a fagali haramuya. A y'a yɛrɛ kɔlɔsi mɔgɔ faga fana ma dɛ, k'i tugu ka mɔgɔ tɔɲɔ, ka silama tɔɲɔ ka faga, a y'a yɛrɛ kɔlɔsi a ma. Ko dɔ bɛ hadamaden ka diinɛ halaki, k'i yɛrɛ halaki diɲɛ, k'i halaki lahara. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, Ala ko a kana nin faga, nin min fagali haramuyara fo hakɛ. Awa, nin min fagali haramuyara, nin naani de don: nafsul mu'min aw jimmiyu aw muahadin aw musta'minu. Nin naani boli ye haramu de, ni hakɛ tɛ. Silama ni hakɛ tɛ, a fagali ye haramu ye. U bɛ jimmiyu, jimmu ye jɔn ye? Kafiri don, mais an jɛna n'a ye a ka sigi an ka jamana la, a ka sigi an n'a ka kɛ sigiɲɔgɔn ye dugu la, mais a ka nisɔngɔ d'a ma. U b'a fɔ nin de ma jimmiyu. Nin fana fagali, ni kafiri min sɔnna nin ma, n tɛ don silamɛya la dɛ, mais n bɛ to a ka mara la, an bɛ kɛ sigiɲɔgɔn ye dugu kelen na, n bɛ nisɔngɔ da aw ma, nin fana fagali ye haramu ye. Nin ye filanan ye. Sabanan, alimuahadi, kafiri don, an n'a tɛ jamana kelen na, an tɛ dugu kelen na dɛ, a b'a ka dugu la, an b'an ka dugu la, a b'a ka jamana la, an b'an ka jamana la, mais lahiru b'an n'a cɛ, i kana n kɛlɛ, an t'i kɛlɛ. Tan kama lahiru bɔrɔtɔ, haramu yɛrɛ nin fana ka faga. U b'a fɔ nin ma almuahad. Naanina, almusta'minu, kafiri don, a b'a ka jamana la, lahiru tan n'a cɛ dɛ, mais a y'a ɲini an fɛ silamɛw, ne b'a fɛ ka na kɔmarasiya dɔ la a ka jamana la, ou bien n b'a fɛ ka na ci dɔ la a ka jamana la, a ye n kɔlɔsi, a ka tanga kɛ n kan, a ka hakilisigi kɛ n kan, a ka nin faga, n ka nin ka ci la ka segin. Ni silama ɲɛmaw ni silamaw ye lahidu di nin ma, baasi t'a la, n'an ka jamana la, i k'i ka mako ɲɛnabɔ, i ka taa, an tɛ se i ma, nin fana fagali ye haramu ye. Nin ni naani, ni min fagali ye haramu ye, nin ni naani de don ni hakɛ tɛ. Hakɛ mun ye? Ciden ko la yahillu dami imril muslimi illa bi ihdi salas: asheikhu jani, wa qatlu nafsu bi ghayri nafs, wa tariku lidinihi almufariq liljamaa. Ciden ko a ko mumini joli bɔnni tɛ daga fo fɛn saba dɔ la kɛlɛ. A fɔlɔ, ni mɔgɔ min furula, a ye jɛnɛya kɛ, sariya sabatira kan, a bɛ fara kɛru ka faga, nin ye hakɛ de. Filanan, ni mɔgɔ min y'a yɛrɛ tugu ka mɔgɔ faga, a sera sariya ma, sariya ye sɛgɛsɛgɛli kɛ, yɛrɛ tugu in fagali sabatira ka, sariya b'a faga, nin ye hakɛ de. A sabanan, mɔgɔ min tun bɛ silamɛya de la, a murutila ka bɔ silamɛya la ka kɛ kafiri ye, a b'a faga, a bɛ faga. Ciden ko man badala dinahu faqtuluhu, a ko ni mɔgɔ mɔgɔ y'a ka diina falen, a y'a faga. Ni mɔgɔ min tun bɛ silamɛya la, bɔra silamɛya la ka kɛ yahudiya, ka kɛ chrétien, ka kɛ kafiri ye ten, an b'a faga, an t'a to yen. Mais nin bɛɛ ɲɛmaw de b'a faga. Donc nin de ye sabanan ye. Naaninan, wa akilu riba, ani riba dun. Riba fana dunni ye haramu ye, kɔrɔna ayaw nana a kan. Riba nasiya bɛ, riba fadili bɛ, riba duyuni bɛ. Riba fadili ye mun ye? Wari minnu ye qualité kelenw ye, sefa ni sefa, a k'o falen ɲɔgɔn ɲa k'o caya ka tɛmɛ ɲɔgɔn kan, u b'a fɔ nin ma riba fadili, a tɛ bɛn. Riba nasiya, hari ni wariw nɔniya, riba nasiya mun ye? Wariw dɔ bɛ, dolari ni sefa, a b'u falen ɲɔgɔn na k'u caya ɲɔgɔn na, baasi t'a la, mais a ka kɛ bolo ni bolo. E k'a fɔ karisa, ne ka sefa filɛ, wula fɛ i bɛ na n'i ka dolari ye, u b'a fɔ nin de ma riba nasiya, a tɛ daga. Riba duyuni ye mun ye? Ka juru don mɔgɔ la, karisa 10,000 filɛ, n y'a juru de la, n'i b'a sara, i b'a sara 11,000, haramu don. Nin ye riba de ye. Wa akilu riba, ni haramuyara, a kana riba dun. بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم لسائر المسلمين من كل ذنب، واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أنكني nin ye naaninan ye. Duurunan, wa akilu malil yatim. Ani k'aliyatimɛ nafolo dun. Ala ko wala taqrabu mala alyatim illa billati hiya ahsanu. A ko a kana gɛrɛ aliyatimɛ ka nafolo la dɛ, fo ni mɔgɔ min ka gɛrɛli ye dɛ, e bɛ gɛrɛ aliyatimɛ ka nafolo la k'a dila a ye dɛ, k'a ɲɛ a ye dɛ, k'a dila, e bɛ se ka gɛrɛ a la. Mais n'i ka gɛrɛli tɛ o ye, a kana gɛrɛ a la dɛ, n'i b'a tiɲɛ ou bien k'a dun. Inna alladhina ya'kuluna al-amwala al-yatama dhuluma innama ya'kuluna fi butunihim an-nara wa sayaslawna sa'ira. Ala ko mɔgɔ minnu bɛ aliyatimɛ ka nafolow dun k'u tɔɲɔ, k'u ka nafolo dun, Ala ko i ye jahanaba tasuma dun ka don i kɔnɔ. U tigi ye tasuma de dun ka don i kɔnɔ yawmal qiyama don, ni Ala b'u tigi bila jahanaba tasuma minɛnen kɔnɔ. Donc nin de ye duurunan ye, aliyatimɛ nafolo a kana dun, a y'a yɔrɔ majanya a ma, a kana dun. Wɔɔrɔnan, watawalli yawma jahafi, ani don min ni silamɛw gurupu ni kafiru gurupu bɛnna, u bɛ jahadu kɛ, jahadu yɔrɔ. Silamɛw ka jama filɛ, kafiru ka jama filɛ, jama fila gɛrɛla ɲɔgɔn na, e ka boli. N'i bolila, o ye ko ye, a b'i halaki diɲɛ, a b'i halaki lahara. Parce que Ala ko mɔgɔ min n'i bolila, kafiru ni silamɛw bɛnna don min, a ko n'i bolila, i bɛ don jahanaba de kɔnɔ. Fo cogoya fila, illa mutaharrifa lil qitali aw mutahaija ila fiya. N'a ma kɛ o ye dɔrɔn, n'i bolila, i sara ka dɔrɔn, i bɛ jahanaba kɔnɔ. Mutaharrifa lil qitali mun ye? E ni kafiri dɔw de bɛ ɲɔgɔn na, i y'a dɔn kafiri a b'a fɛ ka fɛrɛ i la, n'i ma dabali dɔ tigɛ dɔrɔn a b'i faga. K'i yɛrɛ boli a ɲɛ, k'a kɛ palan ye, k'i yɛrɛ boli a ɲɛ, pour n'a bolila i nɔfɛ, i bolitɔ, i bɛ i sagi ka taa ma joona ka faga. Ala ko baasi t'i la ni bolila. Pour ni bolila, pour i ka fɛrɛ a ɲɛ, i ka fɛrɛ a ma de. A ko ni boli baasi t'i la. Aw mutahayya ila fiyati. Ou bien e bɛ jamakulu dɔ la yan, aw ni kafiriw bɛ ɲɔgɔn na, aw ta nɔgɔyara. Mais i ɲɛ bɛ silama jamakulu wɛrɛ la yɔrɔ dɔ la, u ni kafiri dɔ bɛ ɲɔgɔn na, e yɛrɛ b'a dɔn ni ma taa ninnu dɛmɛ, kafiri bɛ se ka sin u ma. I bolila ka bɔ nin jama la ka taa fara nin jama kan pour k'u dɛmɛ. Ala ko nin boli fana baasi t'i la nin na. A ko mais n'a ma kɛ nin boli fila de ye kɛlɛ yɔrɔ la, a ko n'i bolila, i ye kabayira jurubu kɛ, yawmal qiyama don, ni i sara i ma tuubi ka bɔ la, Ala b'i don jahanaba kɔnɔ. Ayiwa, ko minnu bɛ mɔgɔ halaki, a wɔɔrɔnan de ye o ye. Wolonfilanan, wa qadful muhassanati almu'minati alghafilati. Mumini muso tangalen, a hakili tɛ jɛnɛya la, ka jɛnɛya nkalon da o la, o fana ye ko ye, ko min bɛ hadamaden halaki diɲɛ, a bɛ halaki lahara. Balima, dalilaw de bɛ nin bɛɛ la kuranɛ ayaw kɔnɔ. Wagati t'a ban, wagati t'a bɔ ko an bɛ delila ninnu sama sama. Suratu nuru ye nin fɔ ka ban pewu. A kɛra mumini cɛman ye, a hakili tɛ jɛnɛya la, mɔgɔ tangalen. A kɛra muso ye, a hakili tɛ jɛnɛya la, mɔgɔ tangalen. E ka taa jɛnɛya nkalon da o la, ayiwa, ko dɔ a bɛ mɔgɔ halaki diɲɛ, a bɛ halaki lahara. Ciden kan ka n yɛrɛ kɔlɔsi ka bɔ a ma. Ciden salasalam min ye kɔnɔnandiyabaga ye ka taa mantɔnw ma ka tɛmɛ bɛɛ kan, ayiwa, a ye nin ko wolonfila tɔmɔ kabayira junubu ni ɲɔgɔn cɛ, ka hakili jigin u la, k'an ka yɔrɔ majanya u ma. N'a ko istanibu, o de bagabagali ka bon ka tɛmɛ k'a fɔ uturuku. A y'a yɛrɛ kɔlɔsi ninnu ma, a y'a yɛrɛ mabɔ ninnu ma, o de bagabagali ka girin ka tɛmɛ a kana ninnu kɛ. A ko a kana gɛrɛ u la yɛrɛ dɛ. Nin wolonfila, ko hadamaden k'i yɛrɛ kɔlɔsi kana gɛrɛ nin wolonfila la yɛrɛ dɛ. K'o fɔ teliya la, a k'o faamu. Fulankafoya, dabali, mɔgɔ faga, iribadu, aliyatimɛ ka nafolo dunni, kɛlɛ dɔw jahadu yɔrɔ la k'i boli, ka mumini muso tangane hakili tɛ jɛnɛya la, ka jɛnɛya nkalon da a la. A y'a janto nin kɛ wolonfila la ka ɲɛnamaya kɔnɔ, a k'a yɛrɛ kɔlɔsi u ma. Min bɛ kɔnɔnja kɛ ka taa manto ma ka tɛmɛ bɛɛ kan, o de ka kumaw dɔn, sallallahu alayhi wa sallam. An bɛ Ala deli, Ala k'an kɛ mɔgɔ ye n'an b'an yɛrɛ kɔlɔsi ka bɔ nin ko wolonfila ma. Ala k'an kisi k'an tanga. Jamana in, Ala ka kɔlɔsi. Jamana in bɛ degun min kɔnɔ, Ala ka bɔ a kɔnɔ. Ala k'an segin ka taa Ala ma, k'an segin ka taa Kurana ma, k'an segin ka taa sunna ma, ciden ka sunna, sallallahu alayhi wa sallam. ربنا أتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وجل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.